Kati 24 la Mali kono fo ka se Mali kenemalama ame awfo amafo ka aw danse anga bi alamsa doyan wala wala la bi alamsa e marsi kalo kletan ani wolonvla samba fla ani muwa ani fla amafo ala ka nga bato ala ko lu sabati sungalo ale biki sensen kana amala deli ala kan fara sungalo jonga munu mina bato ke ala kan jurumu olu bela jelen yafa ami malen bela jelen fo Aïwa, amafo bi nouvelle demande et nouvelle demande mais non de dore fami RFI alen France 24 jamana nyamo koni décision ta ka olu yere suspendi anga jamana yere fene konona la donc amafo nouvelle be ka da kan sababu ni wakati labaina fami RFI an France 24 olu ka kuna folu be kunya shira anga jamana fintigila ka o ma ko lula goshi yani uwa se fintigila ka ma u ku la goshi yere ta ka nyashi fami anga jamana yere fene mara tigila mo ye ma munu me bi no lubuga ngani jamana yere ka kuna wolo ka se anga jamana ka ka yere ma horoya dama ibina e ka fo ni meja nunu kunga barakunti dore ka se ka lagoshi ta ka olu yere fene segere o lagoshi konona wala u ye lagoshi chama ta ka jamana nyamo segere ka ministru segere ka gouvernement yere fene segere u boro wɛrɛ la sisan u nanu ɲɛsin an ka jamana finitigilakaw de ma ka se ka olu yɛrɛ moral ko sape fɛn min ye ka jiginnaw ye ka se ka galonjugu fagaliko galon dugubila galon ko ta k'o da an ka jamana in armée la bɛɛ b'a dɔn bi armée a bɛ jamanadenw de lakana mais ka fagali galon ta k'a da an ka armée la sans preuve o ye koba ye o ye koba ye o ye koba ye donc ni wakati ngoni na France 24 ani RFI olu suspana femi RFI yɛrɛ ni mɔgɔ minnu b'a fréquence dɔn a bɛ se k'a dɔn sisan n'i y'a taper Mali yɛrɛ la a tɛ sɔrɔ donc an balimakɛ ale bɔra Sikaso spécialement ka na walawala kama bi a nana ni pomme de terre yɛrɛ ka n'o di cɛba ma donc an bɛ chef de canton Sila Sikaso Soleil TV promoteur an b'a fo yan ka Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo Sila folikan jumɛn b'i bolo ka di Kati 24 lajɛbagaw ma. Ok Seba an bɛ foli bila Mali den cɛ ani muso denmisɛnnin mabakɔrɔ jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli b'o bɛɛ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'i fo ka da kan n y'o de fɔ a bɛ fɔ e de ma ko roi n b'a mɛn ko roi 12 non ne ko e ma ko roi 3 parce que ka da kan e de ye 3e région roi ne y'a mɛn ko roi de Kɛnɛdugu o ye Cɛba de ye Cɛba Tarawele vraiment baara cɛsiri b'i la san'an ka foli kɛ fɔlɔ bamananw b'a fɔ ten yanni i ka sanu a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ bili sanfɛla o barikada i bɛ bɔ a dingɛ de barikada a sababu bɔra bɔ a dingɛ de la o b'a jira k'a fɔ i bɛ baara min na vraiment baara kanu b'i la n'i ko ko ka foli kɛ n bɛ foli kɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ ka i kanubagaw ka ca i kanubagaw o ka ca walayi Kati 24 mɔgɔ bɛ k'a lajɛ Cɛba n ka foli b'a bɛɛ ye ka da kan bi n'i y'a lajɛ réseau la web kan i b'a ye k'a fɔ Kati 24 de bɛ filɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan k'a fɔ n bɛ yan de o tɛ o ye adamadenw ka jateminɛ cogo de ye a ka kan n ka foli bila n kanubaa bɛɛ ma foyi tɛ kanu bɔ walahi jamana in n'i y'a ye sanga ni waati bɛɛ lajɛlen la i b'an wele ka na plateau in kan jamana kanu de don ne fana b'o de ɲini Asimi fɛ bamananw b'a fɔ ten yanni i ka jɛgɛ wala kɛ naji ye k'a di yakumaba la k'a kɛ ka su jaza i k'a da a banabaatɔ ma a k'o min a bɛ farifoni s'a ma a ni ce farifoni fura tɛ o nka walahi a sɔrɔ yɔrɔ bɛ sɔrɔ hakili de la i y'a faamu o tuma ne b'a ɲini transition fɛ yanni u ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɔyɔrɔ min bɛ yen cɛsiri min b'i la walahi u k'a dɔn mais da i ni dɔ kan ka da e yɛrɛ disi kan tiɲɛ na an fana n'o ka kan ten sa n'o tɛ i ni tɔw tɛ kelen ye dɛ caman bɛ yen o caman de ka vidéo bila an yɛrɛ ɲɛfɛ i ta in i sɛbɛn bɛ nin bɛɛ minɛ alhamdulilayi donc an b'i fo Sila ka Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la ka Kɛnɛdugu ka bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la nin wagati in na hali don i y'an ni maire dɔ passe ɲɔgɔn ma Sikaso yen nɔ a ko k'a b'an ka émission suit kosɛbɛ an bɛ maire an b'a fo Moribo Ture an bɛ Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo nin wagati in na an b'a ɲini aw fɛ sa an balimaw ka vidéo ye a ka partager maximum de partage ka d'a kan bi révélation baw de bɛna kɛ an y'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na bi an ka ɲɛmɔgɔw ta kɔfɛ parce que kɛlɛ fila de bɛ sen na marifa bɛ minnu bolo olu bɛ kɛlɛ la ka se ka faso ka défendre
défend minnu fana bɛ ni jabaraniw m'olu bolo ni kumakɛyɔrɔw b'olu bolo kumasow b'olu bolo olu fana bɛ ka u ta kɛ ka jamana ka défend maa dɔw bɛ yen marifatigi ye fila ye marifatigi minnu bɛ yen nɔ ni an bɛ olu dɔn o ye an ka jamana armée ye olu de ka marifa u bɛ ka kɛ ka population civile ka lakana mais marifatigi dɔw bɛ yen olu bɛ k'u ka marifa da ɲɛsin population civile ma jabaranitigi dɔw fana bɛ yen olu ka jabarani u bɛ ka faso ka kunnawolo mais dɔw fana bɛ ka faso kunma sɔn o bɛ ka kɛ donc halisa an b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ média minnu bɛ yen n'u ti baara kɛ jamana ye média minnu bɛ yen n'u t'u contenter ni armée ka communiqué ye armée bɛ mun fɔ e bɛ taa ka taa djihadistes ka vidéo bila i ka page sanfɛ i bɛ taa djihadistes ka vidéo bɔ i ka téléw la ka taa kumaw bila i ka radiow la olu mɔgɔ o mɔgɔ b'o kɛ an y'a ye irisiw fɛ yen Poutine ye loi dɔ ta ni journaliste o journaliste n'i ye nkalon tigɛ kɛlɛ min ka kɛ Ukraine sisan i b'a dɔn ko i bɛ minɛ yan i bɛ minɛ Poutine ye o sariya ta an b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana fɛ u ka sariya ta maa o maa bɛ yen k'i ye maliyɛn ye i bɛ Mali kɔnɔ i ye jamana wɛrɛ maa ye i bɛ Mali kɔnɔ yan n'i ye information bila ka nkalon da an ka armée la i man ka to ten tɔ c'est à dire a ti dan fɛn dɔrɔn ma da i b'i minɛ de i ni mun ka kan o ka k'i la parce que an tɛ se k'a faamuya mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bɛ ka t'u nun di faso ye ka jɛw musow kɔ ka jɛw denw kɔ ka taga kɛlɛkɛyɔrɔ la ka marifa ta k'u b'u faso fɛ k'u bɛ faso défend dɔw ka n'u sigi kilimu kɔrɔ Bamako yan ka manamanakan fɔ armée ma o ko o tɛ se ka tolérer cogoya si la an b'o o yɔrɔ ɲɛfɔ an ka autorités ɲɛna. i bɔra ka min fɔ an bɛ Asimi fo ka gouvernement membre bɛɛ fo a n'a ka premier ministre n'o ye Sogɛli Kokɛla Mayiga ye an ka foli b'a ye a bɔra ka wale min kɛ sisan nin wale Maliden bɛɛ lajɛlen ka foli de b'a ye walahi hali minnu daɲana u ka foli bɛ Asimi ye diɲɛ n'i y'a mɛn diɲɛ ka di i yɛrɛ de b'a la anw ka jamana fila t'an bolo jamana kelen de b'an bolo n'o ye Mali ye bi bi in na n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ min filɛ nin ye ka kɛ nin ye Asimi ka kɛlɛ a bɛ ka kɛlɛ min kɛ a bɛ ka duloki wɔrɔ k'a da ka Maliko kɛlɛ min kɛ a yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ o walahi ni Asimi ka kɛlɛ don sisan b'a sɔrɔ a tora la farafinna jamana président joli bɛ yen min ni tora fasoko kɛlɛ la minnu tun bɛ k'a kɛ a ka ca dɛ Thomas Sankaraw bɛɛ ma taa wa u bɛɛ ma malo wa mais mun y'a to halisa diɲɛ bɛ ka dɛsɛ a la parce que a bɛ ka kɛ faso de kama a bɛ ka kɛlɛ min kɛ a bɛ ka kɛ Mali de ye a bɛ ka kɛ Mali ye cogo di tubabu b'an fɛ yan depuis 1960 u bɛ ka an ka dugu jukɔrɔfɛn bɔ u bɛ ka jɔnni ta de bɔ denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu ma na fɔlɔ yɛrɛ minnu ma bange fɔlɔ olu ka tiɲɛ de bɛ ka bɔ ka taa n'a ye ka taa kɛ tubabu ka denw tiɲɛ minnu ma bange ka taa sanu jamana an ka dugu jukɔrɔ nafolo bɔ ka taa mara u ka trésor kɔnɔ ka jɔnni kɔnɔ u ka denmisɛnnin minnu ma bange fɔlɔ sini bɛna kɛ cogo di n'i y'a jateminɛ an ka jamana sanubɔyɔrɔ la n'i y'a dugukolo lajɛ i b'a sɔrɔ a dugukolo bɛɛ bɛ ka tiɲɛ den minnu bɛna bange sanuyɛriw de bɛ ka kɛ ka sanu ko o sanuyɛri bɛ ka taa min a bɛ ka taa dugukolo la sanubɔla b'a ta yan ka a tima fo Senu a b'a dugu jukɔrɔla bɛɛ tiɲɛ a sanu bɛ bɔ ka taa min Mali t'a la joli ye sanu 100 an t'a la mugan ye Asimi de nana ka na fɛrɛn da kan k'a dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ka dugu jukɔrɔfɛn bɛ bɔ f'an ka nafa ka jira an na kɛlɛ min bɛ ka kɛ fo politique mɔgɔw k'a dɔn faso denjugu minnu bɛ bi ko denjugu tɛ faso la denjugu bɛ faso la ni den ɲuman bɛ faso la denjugu kan ka sɔrɔ faso la denjugu ye jumɛn ye hali faso yɛrɛ kɔnɔ minnu banna faso la a bɛ f'o ma ko faso denjugu i yɛrɛ min e yɛrɛ den i bɛ den dɔ bange den dɔ bɛ ba i la n'a bannen i b'a wele cogo di a tɛ fɔ ko danga i ka hakɛ to a bɛ fɔ cogo di ko dangaden ye jumɛn ye Ala yɛrɛ de ye dangaden ko fɔ kitabuw kɔnɔ ko dangaden jigiyɔrɔ t'ale bolo lahara o ye diinɛ sira ye mɔgɔ mɔgɔ bana ka don faso taasira fɛ a bɛ f'e ma ko faso denjugu o faso denjugu minnu b'a la bi u yɛrɛ b'a dɔn ni Ala n'a kira cɛ u bɛ ka baara min kɛ ko laban ta tɛ i y'a faamuya an ka politiki mɔgɔ minnu b'a la bi ne b'a ɲini u fɛ u ka kɛ Ala kama u ka segin u ka Asimi dɛmɛ a ye wale min kɛ bi ka RFI suspend ka France 24 suspend bi o don France 24 tun bɛ débat dɔ la Mondoro problème na a y'a jira k'a fɔ ko Mondoro ko mɔgɔ min sara ko mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 7 sani a ka tila kuma na a tilalen kuma na normalement caméra kan ka bɔ a kan
caméra tora ka yɔrɔ ma sina ka kɛ ta cɛ la c'est comme n ye kuma min fɔ n ye nkalonjugu n ye dugubila nkalon tigɛ k'a da jamana na donc a ye sigilen to dɔrɔn sina ka kɛ ta ka kule c'est à dire a ye n ye bɔnku ta quoi est ce que y'a faamuya o b'a jira k'a fɔ faransi bɛ fɛɛrɛ kɛ a bɛ média de ta e ma o ye filakan ta o ye bamanankan ta o ye français de tun ka fɛn na a ta kun ye mun ye parce que an ka jamanaden fanba bɛ bamanankan de lamɛn an ka jamanaden fanba fana bɛ filakan de lamɛn n'u ye o kan fila ta i b'a sɔrɔ o bɛ se k'an ka jamanadenw intoxiquer bon bi an dun bɛ yɔrɔ min na bi jamana kanubaga ka ca bi jamana kɛlɛbaga ye bi bɛɛ y'a dɔn bi n'an m'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana t'an bolo bilen jamana bɛ tunu o tuma an bɛ Asimi fo k'a barikada a n'a ka premier ministre ye o ni foli ka kan. D'accord voilà donc sila o kɔfɛ sisan an y'a ye k'a fɔ Mondoro ale kan o attaquera kosɛbɛ donc Mondoro kan attaqueli la an ka cɛdenw ye wulikajɔ caman kɛ i n'a fɔ o de kɔfɛ dɔw yɛrɛ bɔra ni video dɔw ye k'olu bila ka kuma caman fɔ hali video in France 24 kumara kan RFI yɛrɛ kumara kan fɛn fɛn ye Mali TV ko kuma ye fɛn fɛn bɛ yen n'o bɛ taa jamana ɲɛmɔgɔw contre la o b'o kɛ u ka correspondant caman bɛ yan an b'a bɛɛ dɔn mais a fɔra yɛrɛ sisan fɛnɛ ko maa o maa bɛ yen ko n'i ye nin média ninnu hali u ka information n'i y'a partager i ka fɛnw sanfɛ k'i nɔ bɛ minɛ o kumaw bɛɛ fɔra donc Mondoro ta in kɛra an ka faamaw ye cɛsiri kɛ u ye wulikajɔ kɛ donc an bɛ fɛ i ka dɔɔni ɲɛfɔ an ɲɛna o la. o tɛ baasi ye Cɛba an bɛ foli bila jamanaden kɔnɔ jamanaden cɛman na musoman fɛn fɛn bɛ ka 84 lajɛ n b'a fɔ ka partager ka foli bila an ka mɔgɔba minnu tɛmɛna n'o ye Seku Ture ni Modibo Keyitaw ye an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn diɲɛ kodɔnnaw de ko minnu bɛ politiki yɛrɛ dɔn minnu bɛ adamadenya kalan kɛ minnu ye adamadenya kalan kɛ n'u bɛ adamaden dɔn n'i ye mɔgɔninfin jɔ i ye jɔnni ye olu de ko diɲɛ bi laban na an bɛ yɔrɔ min na bi fanga na minnu bɛ fanga na bi ko n'i y'a lajɛ maa saba de bɛ diɲɛ kɔnɔ perezidanya yɛrɛ bɛ ala ye min fɔ masakɛya la diɲɛ mara masakɛya la a qualité bɛ maa saba de la Asimi ka kan ka k'a maa sabanan de ye a kelen de bɛ farafinna bi min ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ Asimi a bɛ adamadenw lamɛn Asimi ka kuma man ca Asimi n'a ko a bɛ min kɛ a b'a kɛ a tɛ nkalon tigɛ mɔgɔ dɔw i b'a jɛɲɔgɔn ɲininka mɔgɔ dɔw mɔgɔ min ma deli ka nkalon tigɛ abada l'homme n'a jamais menti Asimi a bɛ diɲɛ fɛn min na a tɛ foyi kɛ n'a ma miiri min na ni ala ye Mali kalifa ni ala y'o ɲɔgɔn kalifa Mali ma an kan ka barika da ka ala fo ka waleɲuman dɔn o bɛ ka Mondoro kɛlɛ min ko fɔ Mondoro kan lamɛnbagaw filɛlibagaw u ɲɛ bɛ n na u tulo bɛ n na Mondoro kan ne de ka mansin ye Mondoro kan kori dingɛ min bɛ ka Mondoro kan kori ne de ka mansin y'a kɛ moi je suis entrepreneur i b'o kalama n ye san 14 de kɛ Sama BTP la comme chef d'entreprise aujourd'hui n yɛrɛ ka mansinw bɛ n bolo Bill bɛ yen pelle bɛ n bolo Porsche bɛ n bolo ne de ka pelle ye Mondoro kan kori n y'a kɛ mɔgɔ min bolo o ye Maritala Mayiga ye a sigilen bɛ Mopti Mondoro kan Kantɛ Mondoro ye poste de ye Kantɛ quoi Kantɛ mɔgɔ minnu bɛ k'a fɔ ko Mondoro tɛ kan ye Mondoro ye poste de ye Mondoro a poste sigilen bɛ yɔrɔ jumɛn chef d'arrondissement parce que Mondoro ye arrondissement de ye a sous-préfet au ka bureau kɛlɛ nalen jadisi ko wulilen ala y'a kɛ commandant bɔra ye commandant bɔlen ye commandant ka sous-préfecture commandant ka baarakɛyɔrɔ komi an b'a dɔn o de la commandant Jini sous-préfet ka baarakɛyɔrɔ o de kɛra poste ye sɔrɔsiw ye yen de équipé est-ce que kuma faamuya a kan doda ye doda saba de ye gardiw de bɛ yen armée de tɛ ATT dɛ gardiw de bɛ Mondoro kan na les gardes nationales olu de bɛ Mondoro kan na ala y'a kɛ Mondoro u kɛlen waati min u bɛ k'a fɔ ko u nana ka na kɛlɛkɛminɛ minnu bɔ k'a fɔ ko o bɔra Mondoro kan na o kɛlɛkɛminɛ tɛ Mondoro kan na olu tɛ minɛn ayi olu minɛn ninnu tɛ Mondoro kan na gardiw de bɛ yen a marifaluru yɛrɛ u bolo yen i y'a faamuya min bɛ minɛ fɛn na o 17 ye o bɛ ka 17 de sigi kawunda la n bɛna fɛn min f'i ye i b'a dɔn k'a fɔ janfa walahi Faransi Asimi de bɛ se ka jamana in mara walahi ala an ka service de renseignement
le directeur de renseignement, le directeur de la renseignement général, à toi dit, c'était d'État Niamoro, Moudou Konete, Bi Mali Kounouni Yaladje, Mali Taïrebo, les 4 premiers renseignements Mali Bakono. Wallahi Moudou Konenu, Bi, Mali renseignement de Conti. On a Bi, Mondro Kanga, vers 4h du matin. Il y a famille. Djumelo, parce que toi, Bi, Mondro Kando, plutôt qu'on a prospection, ou bien Mondro Kancho, donc quoi. Ou est Jadissou de l'abbé. Jadissi est bien à deux tours de quoi Jafado. Mohamed Bazoum est Jadissi Mounou Labla. Niger au don. Jadissi Kadobala. Ou Jadissi Mina Bokaram Tondendo. Bokaram Nyamrobadodo. Ou va faire quoi Ama Baba Soulé. Allez faire un mondro. Mais Niger Kassoula. Tchède Abla, Mohamed Bazoum. Ou n'a pas Bikanga 4h du matin. Ou Bine Kanga, ou est campionné. Il y a famille. Jadisi nous dira dingue même parce que ka dingue de tigɛ ka kan na minu ka bac de sable o be cɛncɛn don bɔrɔ minnu kɔnɔ k'o bila kan dawolo la kan kɔnɔna fan fɛ i tɛ se ka kan sɔrɔ abada f'i ka jigin tigɛ kɔnɔ ala y'a kɛ jadisi ninnu u t'a ɲɛ dɔn u jigira dingɛ kɔnɔ u ye kɛlen ka kan pilonner sɔrɔsi minnu bɔra sisan minnu bɛ dingɛ kɔnɔ olu de ye tiri kɛ ala y'a kɛ o yɔrɔ bɛɛ Mali avion wele avion nana i b'a kalama mɔgɔ tun bɛ a l'entour la fɛn fɛn tun bɛ dingɛ kɔnɔ a si ma bɔ k'a fɔ mɔgɔ jadisi bɔra Mondoro o ye kalo ye jadisi ma bɔ Mondoro u y'a bɛɛ faga a jadisi bɛɛ sara est-ce que kuma faamu u y'a jadisi bɛɛ faga a nana ye k'a fɔ jadisi min ni cɛ y'a bila Mahamadou Bazoum n'a y'a bila n'o ye Hama Baba Soulé n'a tun bɛ kaso la Niger ni Bazoum y'a labila o su yera mɔgɔ ninnu na o n'a ɲɔgɔn si caman o b'a yira k'a fɔ Faransi ka janfa don Faransi ye mun fɔ Faransi m'a fɔ k'anw tɛ négocier ni jadisi ye an ko an bɛ négocier n'an ka jadisiw ye n'o ye Amadu Kufa Katiba de Masina ale ni Yadi Agali Faransi m'a fɔ k'anw kana négocier n'o ye a y'o fɔ mais Faransi ko k'olu bɛ taa ka taa cɛ fɛ yen Mahamadou Bazoum k'o bɛ taa Niger o na ko kuma fɔlen Bazoum y'a ka terrorisme labila e y'a kuma mɛn Faransi da wa ayi o ma kuma fɔ e y'a kuma mun da wa ayi u labilala mun kosɔn parce que u ka bi bi in na n'i y'a jateminɛ u tun dalen bɛ terrorisme ɲɛmɔgɔ fɛn fɛn na a bɛɛ sara Mali la chef de file t'u bolo bilen minnu bɛ se k'u dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ il faut que minnu b'u bolo u tɛ se ka Burkina ta labila u tɛ se ka Tchad ta labila u bɛ se mɔgɔ min na bi o ye Mohamed Bazoum ye c'est pour cela u y'a ɲini Bazoum fɛ Bazoum ka mɔgɔ ninnu labila Bazoum ko k'ale y'u labila mun kosɔn ko pour que k'ale ni jadisiw ka sigi ka fɔ n'o ye Boko-Haram mɔgɔw ye pour que ka se ka attaque dabila fɛ yen Ala bɛna mun kɛ u kɛlen ka mɔgɔw labila n'u ko u labɛn pour que u kana Mali attaquer a jadisi si ma bɔ yan a si ma bɔ Mali la yan u y'a bɛɛ faga a bɛɛ sara Mondoro u nana mun kɛ u kɛlen ka mɔgɔ minnu labila i b'a dɔn o ye mun kɛ Niger yɛrɛ la u ye Ala minɛ bi an filɛ yɔrɔ min na ka Niger ka kari dɔ a bɔtɔ Ɲamɛ a bɛ ka na Burkina u nana ka na kari attaquer mɔgɔ 40 ani mɔgɔ 3 b'a kɔnɔ 13 dɔrɔn de sera ka tila u ye mɔgɔ 30 bɛɛ jeni kari kɔnɔ u ye tasuma bila k'a bɛɛ jeni ka jɔ ni marifa ye Ala de b'an ka kɛlɛ kɛ i y'a faamuya RFI bɛ kuma minnu na RFI bɛ i ka jateminɛ n y'o de f'i ɲɛna n m'a f'i ye k'u ka o don RFI la cɛ tora kuma na caméra bɔra kan dɔrɔn a y'a kɛ tan Ala de kiri tigɛ o b'a yira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi mun dɔrɔn tɛ an ka sɔrɔsiw wulila mun dɔrɔn kɛlɛ kɔfɛ Mali tɛ ka négocier u ye mun fɔ ko mun dɔrɔn kɛlɛ la ko pourquoi ko Mali ma Barkhane wele e m'o mɛn yan i y'a fɔ n y'u ka journaliste dɔ lamɛn ko Barkhane ka avion 2 tun bɛ sanfɛ a wagati yɛrɛ la Barkhane avion foyi tun tɛ yen Mali de nana ka avion 4 de nana mun dɔrɔn ka na intervention ka avion 4 o avion 4 minnu sera ka boli u ye dɔw gɛn ka t'u minɛ kɔlɔn dɔ da la u taara minɛ fɔ ni Niger parce que forêt dɔ bɛ ko Wagadu ma dɔn ne ye Wagadu ko mɛn a forêt nalen bɛ ka tɛmɛ anw ni Niger fɛ ka na don fo Burkina u ye minnu sera ka boli parce que dɔw tun bɛ mobili la caman tun bɛ moto la minnu sera ka boli an ka avion y'u gɛn ka taa s'u ma fo kɔlɔn dɔ da la o kɔlɔn kun chargelen don arme de la i b'a baro kɛ ko ne de y'a f'i ye Mali y'a ye k'a fɔ tɛ se ka arme déloger Mali ye tasuma bila a kɔlɔn na u y'olu jadisiw u y'u bɛɛ faga u tilala k'u sutu ka taa fo Wagadu kɔnɔna na ka na k'i b'a fɔ u bɛ don Moritani u taara sɔrɔ kɔlɔn dɔ bɛ yen
i y'a faamuya mobili dɔw o y'olu mobili u nana parce que ni avion nana avion bɛna ka na assistance de kɛ sanfɛ i tɛ se ka taa cogo si mobili bɛ u bɛ mobili lajɔ ni mobili lajɔ sisan u bɛ sɔrɔ sisan ka inventaire lajigin force spéciale ninnu jigin u nana ka n'u lajɛ ka sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen olu bananen bɛ mobili kɔnɔ u y'olu tɔ lase armée bɛ arrestation min na u nana u ye yen bɛɛ largué ka na don fo an ka mara kɔnɔ Sikaso o don na dɔrɔn même pas un mois u ye attaque dɔ kɛ vers Mangun kiya kɔfɛ i y'a faamuya u nana ka na min de da u bɛ tellement qu'ils sont très lâches u bɛna ka na min de da mɔgɔw ɲɛ an ka sɔrɔsi naani tora la mais sɔrɔsiw nana ka na don n bɛna min f'i ye n'i y'a ye ko an ka renseignement ka ɲi farafinna bi n'i y'a lajɛ Mali renseignement ɲɔgɔn tɛ yen mɔgɔ si tun t'a la min b'a janfa la hali duguden dɔw tuma la u y'a bɛɛ minɛ u y'a bɛɛ minɛ bi an bɛ yɔrɔ min na diɲɛ de ko ten wallahi n'i y'a jateminɛ bi farafinna Asimi ɲɔgɔn tɛ yen Asimi ɲɔgɔn tɛ yen Mondoro ni mɔgɔ k'i ma bi ko Mondoro k'a attaquera k'a fɔ k'u ye kɛlɛkɛminɛ minnu bɔ o kɛlɛkɛminɛ minnu n'u y'a bɔ k'a jira télé la fo fulakɛ bɛ ka papier minɛ ka jɔ a kunna k'a fɔ an ye nin minɛ Mondoro o ye montage de ye o ye montage de ye i ɲɛ bɛ mobili minnu na de ni pick-up ninnu image kɔrɔ bɛ a bɛ ne yɛrɛ bolo o image ninnu a kɛra Tchad de ye Tchadiens de ye Boko Haram mɔgɔw minɛ Tchad militaire ka militaire mobili de jɔlen don ka allié ta militaire Tchadiens ka mobili de don ala y'a kɛ u ye maramafɛn minnu minɛ Boko Haram u kɛlen ka Boko Haram minɛ u ye maramafɛn minnu minɛ k'olu de bila camancɛ la est-ce que kuma faamuya fulakɛ kelen min bɛ ka kuma ni armement ninnu kunna o fulakɛ kelen i b'a mankan mɛn jadisiw ka kuma bɛ yen i bɛ fulakɛ kelen in mankan mɛn a bɛɛ la o tuma fulakɛ a bɛ saga kun de yan a bɛ saga kun de wa o fulakɛ i b'a kumakan mɛn i bɛ fulakɛ in tɔn kelen n'i ma taa i b'a jateminɛ i bɛ fulakɛ in kumakan mɛn u ka fɛngɛ bɛɛ la est-ce que kuma faamuya u ye montage de kɛ nin montage kelen nin a don kama u kɛlen ka armes bɔ k'u jɔ Difa le gouverneur de Difa o de bɔra yen ka na a n'a ka délégation de tun bɛ ka na armement ninnu lajɛ u bɛ minɛ Boko Haram bolo a image bɛ ne bolo a mobili nombre kelen de don ni mɔgɔ ma da la i bɛ don Google kɔnɔ i b'a taper i b'a ye a mobili kelen i b'a nombre i bɛ mobili in compter i b'a ye k'a fɔ mobili kelen de don a tɛ tɛmɛ o kan i y'a faamuya mais RFI b'a kalama k'a fɔ montage don France b'a kalama k'a fɔ montage don parce que olu de y'a monter jɔnni mɔra n'a kuma ye faso denjugu dɔ de ye nin image bila fɔlɔ yanni RFI yɛrɛ k'a fɔ RFI ka sɔrɔ sisan k'a ta k'a k'i b'a fɔ ko sɛbɛlama don k'a k'i b'a fɔ a kɛra bi an bɛ yɔrɔ min na bi Mali kɛra kɛɲɛkɛ ye Mali kɛra kɛɲɛkɛ ye o la n bɛ min fɔ politique mɔgɔ fɛn fɛn bɛ bi cɛba mɔgɔ bɛ bi i yɛrɛ kun ka intérêt nɔfɛ parce que i bɛ kɛlɛ bi an bɛ kɛlɛ la bi a bɛɛ ye intérêt nafako kɛlɛ de ye sinon bɛɛ b'a kalama k'a fɔ Mali bɛ taabolo min na bi wallahi Mali bɛ taabolo min na bi mɔgɔ si tun t'a dɔn k'a fɔ Mali bɛ nin taabolo sɔrɔ mɔgɔ si tun t'a dɔn ko Mali bɛ se ka ɲa nin cogo la ka Mali ko bila règle la nin cogo la mɔgɔ si tun t'o dɔn mais ala n'an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka mɔgɔ ɲumanba minnu wallahi n'u ye dugawu kɛ jamana in ye o de ye jamana sen nin cogo la ka na ni masakɛ ye masakɛ min bɛ ka jamana bila nin cogo la Musa Tarawele y'o de fɔ Asimi jɔlen b'a kɛrɛfɛ a dalen bɛ ala ka lahara sɔsumaya ye a ko hali n'a kɛra faso den ɲuman kelen a bɛna jamana nin a bɛ jamana ka danbe n'a ka hɔrɔnya segin a ma Musa Tarawele m'a fɔ wa don min na Asimi ninnu taara ka taa fɔ bon o de ye ne Seydou Badji Kuyate y'a fɔ a ko a bɛ k'ale ɲɛna a bɛ k'a kɔ Seydou Badji Kuyate ala ka lahara sɔsumaya ye a ko a kɛra ale ɲɛna a bɛ k'a kɔ a ko tɔw bɛ malo Faransi bɛ malo jamana in kan yan a y'a fɔ a ma fɔ an b'o malo an b'o dakan de la bi o an ka cɛkɔrɔbaw tun bɛ ko kalama o la an bɛ fɛn min fɔ bi bi in na mɔgɔ minnu bɛ k'u yɛrɛ kun nafa ɲini a taara c'est à dire Moriba Yasso kɛlɛ tɛmɛna soforokun na Moriba Yasso dɔ tɛ c'est à dire Moriba Yasso dɔ tɛ fɛn ɲɛ a la quoi u ka sabali u ka yɛrɛ kun nafa ɲini dabila n'o ye politique mɔgɔw ye ni ko politique mɔgɔ bɛɛ tɛ parce que bi an bɛ yɔrɔ min na bi dɔw y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ politique ye faso kanu de ye dɔw y'a dɔn bi k'a dɔn n'i b'i faso fɛ walahi a bɛ fɔ o de ma ko politique tubabu minnu bɛ k'a fɔ ko démocratie m'u faso labila o minnu bɛ k'a fɔ bi ko démocratie m'u faso labila u kɛra o faso fɛ o b'a yɛrɛ k'a fɔ n'i ma ɲɛ k'i kɛra politique mɔgɔ ye yɛrɛkun nafa ko tɛ faso ka nafa de bɛ ɲini i ta bɛ sɔrɔ o de kɔfɛ o la an b'a ɲini politique mɔgɔw fɛ minnu ko bi k'u bɛ fɛ ka jamana in dafiri u ka kɛ ala kama u ka segin u kana fara Asimi kan ka jamana jɔ i y'a faamuya min bɛ bi Faransi i b'a kalama ko Faransi bi Namiba Paul Namiba le président burkinabé min bɛ bi transition kunna tellement Faransi siranna
u y'u ka ministre de la défense bila ka na Burkina k'a fɔ a ɲɛna k'u bɛ fɛ ko ka Burkina sécurité olu b'u dɛmɛ u bɛ Burkina Paul Dami b'a dɛmɛ ka Burkina k'a sécuriser i b'a fɔ a bɛ k'a ɲini cogo min na a kana tɛgɛ di mɔgɔ si ma a ka to olu kɔ i y'a faamuya o kɛra hali o ma bɔ kari la ka dɛrɛ sɔrɔ u taara ka taa bin cɛ kan k'a ka dugu dɔ ci Jadisiw bi tun ka tila ka taa tasuma bila kari la Burkina bɛ min b'a kɔnɔ mɔgɔ t'a da dɔn ka kari jeni e Bazoum min fɛnɛ i y'a fɔ e bɛ tɔgɔ ɲini na tubabuw kɔ i ka mɔgɔ 30 jɛnnen filɛ nin kari kɔnɔ Jadisiw de y'o kɛ ka denmisɛnninw a plupart bɛɛ muso denbatigiw den b'u bolo walahi ala Faransi de ye nin kɛ o tuma i b'a jira ka mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ c'est à dire tubabuba ninnu ɲɛ b'a ka nafa dɔrɔn de la quoi an ka kɛ ala kama an ka sabali an k'an ka autorité dɛmɛ quoi i y'a faamuya mais ni n bɛna yɔrɔ dɔ f'i ɲɛna cɛba n'i y'a lajɛ i bɛ mɔgɔ 5 minnu bɛ bi n'olu de bɛ jamana pouvoir kunna sɔrɔsiw la e ka kelen lajɛ min tɛ ka baara kɛ min tɛ ka baara kɛ Sadio a taara o don Moscou a taara Moscou waati min Nations Unies ko aw bɛɛ k'i ka position yira ni Mali ko k'ale bɛ cɛmancɛ la o tun bɛ fɛ k'o kuma kɛ RFI nana o kuma ta k'a b'a kɛ ko dɔ ye an ko o tɛ fɛnkɛ dɛ anw ni Ukraine ka kɛlɛ anw tɛ Ukraine ka kɛlɛ la anw tɛ foyi ka kɛlɛ la an bɛ k'an yɛrɛ de ɲini an bɛ k'an bɔcogo de ɲini an bɛ k'an bɔcogo de ɲini n'i ma bɔ kɔlɔn kɔnɔ i tɛ bin kun ɲɛɲini an bɛ k'an bɔcogo de ɲini o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi jamana ye san joli kɛ jafa kɔnɔ Russie de bɛ k'an dɛmɛ bi hali n'an ma kuma bi k'a fɔ an da la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an bɛ Russie de kɔ fo ka diɲɛ wuli an tɛ bɔ Russie kɔ i y'a faamuya kɛlɛ min filɛ nin ye bi n'an bɛ k'a fɔ bi ko i ka hakɛ to dɛ kɛlɛ min bɛ bi n'an b'a kuma na Ukraine kɛlɛ in bi kɛlɛ tɛ koyi seba kɛlɛ sɔrɔla min n'i ye Bachar al-Assad a ka jamana tɛ Syria Syrie kɛlɛ sɔrɔla cogo di Syrie kɛlɛ sɔrɔla i y'a dɔn k'a fɔ bi an bɛ yɔrɔ min na bi m'a to États-Unis bɛ k'a ɲini ka Russie destituer ka dɔ wɛrɛ sigi ka force la parce que bi fɛn min bɛ bi ka Amérique jamana min bɛ bi ka Amérique menacer n'u bɛ siran a ɲɛ bi k'u tɛ se k'u sago kɛ a ɲɛ 40 ma o ye Russie de ye bien vrai que Russie cira Russie jamana minnu cira Russie kari l'o kɔ parce que u b'a dɔn k'a fɔ jamana kelen bɛɛ dɔrɔn de tun b'o la bi min Russie mako tun bɛ se ka s'a ma joona o tun ye Tchétchénie ye sinon jamana Ukraine ni fɛn ninnu kabasani jamana ni fɛn ninnu de don u tɛ Russie bɔ foyi la Russie jamana Mali a ka bon Mali siyɛn 17 i b'o kalama wa Russie ka bon Mali siyɛn 17 17 millions kilomètres et quelques kilomètres carrés o de Russie i y'a faamuya u nana ye k'a fɔ olu tun bɛ fɛ k'u bolo bɔ Russie bolo parce que u bɛ blé san Russie bolo u bɛ pétrole san Russie bolo u bɛ gaz san Russie bolo u y'a ye k'a fɔ n'u ye fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ min tɛ nin ye k'a fɔ u ma dépend Russie la u bɛ se k'u sago kɛ u ye mun kɛ u ye Irak destitué o de kama Irak Saddam ka jamana u tun bɛ fɛ de ka Saddam ka gaz de bɔ autorité min bɛ Irak bi Américains tun bɛ ka u n'o bɛnn'o la u bɛ gaz bɔ ka tɛmɛ n'a ye ka na ni gaz ye États-Unis o ta Américains olu bɛ Europe servi gaz la a gaz tɛ se ka tɛmɛ cogo si fo ka tɛmɛ Syrie de fɛ taasira si tɛ gaz na fo ka tɛmɛ Syrie fɛ u nana de k'u bɛ gaz la tɛmɛ Syrie fɛ pour que ka se ka dɔ bɔ Russie fanga na Russie bɛ économie min kɛ pour que ka se k'u affaiblir u y'o kɛ dɔrɔn Black Mir fana nana ka na fɔ Bachar ɲɛna k'a fɔ vraiment kana sɔn u ka tɛmɛ yan a dabɔkun ye ne de ko ye i y'a mɛn Bachar fana ye i ja k'a fɔ ko u tɛ tɛmɛ gaz tɛ tɛmɛ ale ka jamana kan pour que u ye min kɛ Saddam na pour que k'o ɲɔgɔn kɛ Bachar la u nana ni Sunnites de ye Shia dɔw de bɛ yen minnu bɛ Iran u bɛ fɛnkɛ na olu ka baara de fana nin ye u tɛ foyi kɛ minnu ni Saddam tun bɛ ɲɔgɔn na fo Saddam ye arme chimique fili u kan f'u y'a fɔ ko Saddam ye arme chimique fili u kan u b'a fɔ ko les sunnites u nana n'olu de ye sisan olu ka baara bɛɛ kɛlɛ ye u nana n'olu de ye sisan ka n'o kɛ ka yakuma bala ka Bachar kɛlɛ parce que ni jamana destitué la u tun t'a dɔn k'a fɔ Russie ni Bachar kuma na ni jamana affaiblila o la u bɛ to ka tɛmɛ ni gaz ye sisan ka taa n'a ye Amérique o la Américains bɛ yakuma bala Européens servi gaz la o kɛlɛ de bɛ Bachar fɛ yen e ma ye waati min na u nana fɔ ko avion OTAN nana fɔ ko avion kana wuli mun don OTAN kɛlen k'o fɔ u yɛrɛ tilen tilala k'a fɔ k'u bɛ tɛmɛ n'avion ye Bachar ka sɔrɔ Black Mir ka sɔrɔ k'u ka avion lajigin o tuma an bɛ yɔrɔ min na bi f'an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ kɛlɛ min na faso ko kɛlɛ don i y'a faamuya faso denjugu minnu b'a la k'a fɔ k'u bɛ jamana in sigi sen tabara kɔnɔ faso wɛrɛ t'u la o an tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔ ni Mali tɛ i y'a mɛn Assimi bɛ baara min na bi Assimi ɲɔgɔn président anw tɛ dɛ diɲɛ de ko ten ko Assimi ɲɔgɔn
u mɔgɔ saba de bɛ yen ale Poutine ale ni cɛ in tɔgɔ ye di Corée du Nord masakɛ ye u k'u mɔgɔ saba de bɛ yen Assimi kelen de ye farafin ye critère la n'i y'a jateminɛ u bɛ cogo min na adamadenya yɛrɛ cogo u ka adamadenya cogo masakɛya peresɛya la n'u ye fɛn min kɛ n'u ye fɛn min bila u kunna u b'a kɛ n'u ye min décision ta u b'a kɛ Maro y'a faamuya c'est des responsables mais an ka jamana to kɔfɛ parce que an ka président si tun tɛ décision bɛ président minnu na c'était des irresponsables Maro n'i y'a to n bɛ kuma f'i ɲɛna cogo min mɔgɔw kun don u bɛ fanga na u ka masaya kun sɛbɛnnen bɛ Faransi ka mara de kɔnɔ. D'accord. Alsa an bɛ taga ye mun fɔ Ukraine jamana kan ale ni Rusiw bɛ kɛlɛ mun na o kɛlɛ fɛnɛ kɛra sababu ye sisan an yɛrɛ kun b'a dɔn ko Poutine ko a pisannen don sa mais an kun bolo ko fanga bɛ Poutine fɛnɛ la armement de sira kan mais an nana ye ko ja hali gulɔ dumanw olu bɛɛ dayɛlɛnna essence dayɛlɛnna fɛn min ye hali blé fɛnɛ ni o ye farine ye ale fɛnɛ da yɛrɛ fɛnɛ yɛlɛnna donc i b'a ye k'a fɔ gɛlɛya yɛrɛ de bɛ sisan Europe hali tigatulu ko fɛnɛ da gɛlɛyara ko gɛlɛyara dɛ ja Rusiw ma ɲi e bɛna min f'i ye Rusi ka jate la bi n m'o de f'i ye wa Rusi ɲɛ bɛ nin fɛn fɛn na tan u bɛ ka Europe filɛ Europe ye neige jamana de ye neige de bɛ jigin nɛnɛ jamana don u ka so ninnu bɛ chauffer de a bɛ chauffer ni jumɛn ye gaz de bɛ kɛ ka chauffer Black Mir de b'a di Rusiw de b'a di Europe ma u bɛ ka embargo min ta c'est comme Mali ka embargo ɲɔgɔn don min na embargo bɛ ta Alassane de tɛ kɛrɛfɛ Marshal de tɛ kɛrɛfɛ mais bi embargo bɛ jɔn de kan a b'olu yɛrɛ de kan embargo b'olu de kan n'o tɛ anw tɛ embargo dɔn parce que munna olu ye président de ye mais fɛn dɔw bɛ yen jamanadenw mago b'o o la o tɛ sɔrɔ olu yɛrɛ fɛ yen mais o bɛ bɔ anw de fɛ yan Sénégal anw de bɛ Sénégal servi o la hali nafɛn an bɛ nafɛn kelen min dun ta nafɛn bɛ bɔ Mali de la ka taa Sénégal e ka mɔgɔ u ɲininka u b'a ɲɛ f'i ye Côte d'Ivoire filɛ nin ye pomme de terre an de bɛ taa ni pomme de terre ye Côte d'Ivoire an de bɛ taa ni légumes ye Côte d'Ivoire n ko machine den kelen taara 15 Abidjan Allahu akbar so an de bɛ taa ni misi ye ko sogo bɛɛ gɛlɛyara mais olu embargo ta don min u ye tɛgɛrɛ fɔ u ɲɛna ko gɛlɛya in k'a bɛna sigi anw de kunna Assimi fana Ala ka barika parce que ni Ala bɛ mɔgɔ kɛ masakɛ ye ni Ala y'i da dugutigiya kama fitini tɛ sa quoi ayi tɛ sa i fitini ni Ala y'i da k'i bɛ kɛ dugutigi ye e fitini tɛ sa dɛ Ala ye Assimi da k'a bɛ jamana mara walahi Ala ani mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye 5 ye u cɛ 5 walahi ni Ala de b'a ye k'a fɔ Ala de ye ninnu wele ka na n'u ye k'u kana u kana jamana in mara Alassane bi Alassane a bɛ ka taarafɛn ta o Alassane bi ne kana taarafɛn ta a ka jamanadenw wulila ka marché la vie chère o kelen de bɛ Ukraine e k'a lajɛ cɛ a ye bi ma to a bɛ kangari da la cɛ in ye o Ukraine président ye o Black Mir kɔni est-ce que i kuma faamu parce que u y'a ɲini k'a fɔ k'u b'a destituer commercialement u ma se k'u b'a destituer tun nin cogo la a ye mun fɔ jamana minnu bɔra Russie la o caman bɛ yen u bɛ fɛ ka don OTAN na OTAN ka sariya la n'i donna na n'i ko i bɛ OTAN jamana kelen kɛlɛ OTAN jamana bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kɛlɛ a y'a jira a ye cɛ wele a y'a ɲɛfɔ a ye a y'a fɔ Crimée a y'a fɔ ninnu ye a ko bon n bɛ fɛn min fɔ aw ye aw kana sɔn abada Russie kana a fɔ Américains OTAN a kana don OTAN na OTAN tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye OTAN ye Américains de don u bɛ fɛ ka gɛrɛ anw u bɛ fɛ ka gɛrɛ n na n'u gɛrɛla Russie la u b'a ɲini ka Russie wɔgɔbɛ u b'a ɲini ka jamana wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ état wɛrɛw bɛ Russie kɔnɔ a bɛ ko état fédéral de don état dɔw bɛ yen u b'a ɲini k'olu sɔgɔbɛ wala k'u sɔgɔbɛ k'u kɔnɔ suruku ka bɔ Russie la k'a ɲini ka Russie affaiblir a ko aw kana don a la anw de ye kelen ye anw de ye fa kelen ye anw de ye ba kelen ye aw de bɔra anw na n'i y'a jateminɛ furu tun b'an ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ mɔgɔ caman bɛ Ukraine bi u baw ye Russie de ye anw ka sɛw ye Russie tun ye jamanaba de ye mais n'a fɔra ko aw bɛ esprit min b'aw la cɛ min bɛ yen bi n'a bɛ k'aw mara Ukraine kunna bi homme d'affaires de don hakilina min b'a la Europe hakilina de b'a la hakilina européenne de b'a la a dun bɛ ka wale min kɛ a tɛ bɛn a y'a wuli a ye kangari da ye i y'a faamuya Faransi de ko parce que Faransi ta ye juguya de ye Faransi y'a ye k'a fɔ olu ka mara bɛ yɔrɔ o yɔrɔ bi a bɛ menacé don par la Russie Faransi de nana i ye cɛ a tɔgɔ bɛ dɔ filɛ kɔnɔ nin ye u ka président musokɔrɔba cɛ cɛ in tɔgɔ ye di Macron ye taako dama min kɛ e ma ye a ka taako laban na min kɛra e m'o ye wa u k'a ma k'a tɛ se ka président ye ko fo ka taxe ko fo ka fɛnkɛ k'a la u ka joli ta coronavirus Covid taxe k'a la a ma sɔn k'u bɛ fɛ ko k'ale ka ADN de ta
Macron de côté comme il faut qu'elle ait ADN d'État quand il était génoué au quoi bon était général il n'a pas présenté nous ni bien faire un type mais comme présent et bien il va faut Mogaza à son nom à avion ta kana c'est faut capital là ou tlala kam a yɛrɛ dana yɛrɛ mɔgɔ si ma taa kunbɛn a nana o k'a ma bɔ ni i nana fana ni an ka président ka ɲɔgɔn ye cogo de b'a la i tɛ gɛrɛ a la ten dɛ parce que banako taxi fɛnkɛ tɛ k'i la covid taxi tɛ k'i la a k'u tɛ covid taxi kɔ dɛ k'u b'ale ka ADN de kɔ Macron de ko ten a nana o de y'a to ye tabali janba dɔ ta ka sigi u ni ɲɔgɔn cɛ e ma tabali jan ɲɔgɔn hɔn a kɛra o de kosɔn i y'a mɛn ale ka kɛlɛ kun bɛ ale tun bɛ ka américains de nɛgɛ o temps fana fɛn dɔ bɛ Bachar bolo o t'an kun ma deli k'o ye o a ye birifini bɔ a kunkolo la ka yiru la ka tila ka datugu e b'o dɔn wa ayi kɛlɛkɛminɛn dɔ bɛ yen le missile le plus dangereux au monde diɲɛ kɔnɔ a tɛ mɔgɔ bolo i b'a dɔn wa ayi 1000 fois dangereux que les bombes atomiques min cira Nagasaki Hiroshima 45 millions de morts 12 millions disparus a bɛ fɔ de ma ko le Satan D o kɛlɛkɛminɛn tɔgɔ de missile tɔgɔ de ko Satan D a bɛ jɔnni bolo a bɛ Vladimir de bolo a y'o de yira o tan na a kɛlen k'o bɔ k'o yira o tan na cɛ ye mun fɔ Joe Biden a m'a fɔ k'ale ka sɔrɔsi tɛ taa ye k'ale bɛ se k'u dɛmɛ militairement mais ale yɛrɛ tɛ taa kɛlɛkɛminɛn b'a yɛrɛ ci wa a kuma ka jan sinima k'o tɛ sinima ye wa sinima don a m'o de fɔ wa a ko américains tɛ se ka Ukraine bɔ ale bolo a ko français mɔrɔbaya sa donna de ye a ko munna n'i y'a lajɛ français taara ka taa ben Libi kan ka Kadhafi destituer a kɛra américains ɲɛna u b'a kalama k'a fɔ français bɛ ka bin Kadhafi kan u b'a dɔn ni ala t'o bɛ ka bin a kan n'o tɛ o bɛ ka min fɔ a la nkalon don a tɛ ka arme foyi perfectionner kelen américains taara ka taa bin Saddam kan ko arme chimique b'a bolo ko mugu b'a bolo u taara ka taa Saddam minɛ k'a faga seliba don ka kɛ laya ye k'a sɔrɔ nkalon don foyi tɛ Saddam bolo ale kumana bi Ukraine b'ale bolo jɔn bɛ se ka Ukraine b'ale bolo autant tɛ se bi diɲɛ kɔnɔ bi diɲɛ mara b'olu de bolo o bɛ ka ɲɔgɔn nɛgɛ de nin serimani de ye quoi ni ne ye maliyɛn dɔw ye ka t'o sigi ko an bɛ Ukraine supporter dɛ Ukraine a bɛ ka bin a kan dɛ Vladimir bɛ tan dɛ n'o ye jugu ye u t'a kalama o américains sigilen bɛ ka yɛlɛ de o walahi Ukraine pétini a bɛ ka mɔgɔw daji de a bɛ ka mɔgɔw daji nkalon kan i y'a faamuya bamanan ko tɛ jɛ tɛ den bara la o jɛ bɛ den bara la wa jɛ tɛ den bara la dɛ bɛɛ y'i yɛrɛ de ye o b'a jira k'a fɔ Europe bɛ ka fɛɛrɛ minnu tigɛ k'u bɛ ka embargo da a tɔgɔ bɛ dɔ filɛ Russie kan u bɛ ka embargo dɔ yɛrɛ de kan parce que gazi fɛn fɛn bɛ yen n'u bɛ ka bɔ fan fan a allié fɛn fɛn bɛ yen u ka minɛnw bɛ tɛmɛ yɔrɔ yɔrɔ bi k'a fɔ bi k'u bɛ Europe servir a bɛɛ ye Russie ka allié de bi an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ jɔn bɛ se k'a fɔ ko Mali tɛ Russie ka allié ye Centrafrique Afrique centrale Centrafrique u tun bɛ ka fɛɛrɛ min kɛ yen sisan i m'o ye o tun tɛ fɛ ka assassiner ka président assassiner yan n ko Russie de y'o transmission intercepté k'a jira k'a f'u ɲɛna u bɛ fɛ ka président assassiner mais scénario de don Russie fɔrilen don kojugu fo k'u tɛgɛ minɛ bɔrɔ kɔnɔ k'a fɔ président i bɛ na i kɔlɔsi o bɛ an ye fɛn dɔw sɔrɔ an ye kumakan dɔw sɔrɔ o bɛ fɛ k'i assassiner a ye mobili dɔ bila ka na mobili min n'i t'a kɔnɔ o bɛna action min kɛ pour que an k'a ye n'i y'u minɛ bi u b'a sɔsɔ président ka cortège natɔ u ye mobili dɔ labɛn k'o mobili kɛ i b'a fɔ président de bɛ ka n'a kɔnɔ mobili natɔ mɔgɔ n'u ye daso kɛ mobili kan les snipers françaises u bɛ fɛ ka président faga ka mun kɛ n'u ye président faga a bɛ kɛ i b'a fɔ accord dɔ tun bɛ président ni Wagner cɛ président ma bɔ a sira fɛ Wagner ye président faga o bɛ kɛ sababu ye an minnu bɛ yen n'an bɛna tɛgɛ don Wagner bolo an ka jamanadenw bɛ wuli k'a fɔ u ye min fɔ Wagner la ko vagabond don u n'an tɛ se ka baara kɛ parce que après a y'a fɔ u bɛna ka na cɛ an ka président yɛrɛ faga o fɛɛrɛ de tun b'o kɔnɔ mais Russie kɛlen ka u ka kuma intercepté u nana en action u ye mugu ci mobili la u nana ka n'u tɛgɛ minɛ u minɛlen faransi ko cogo di faransi légion ko k'olu ka mɔgɔ tɛ u m'a fɔ ten wa o m'a fɔ k'olu ka mɔgɔ tɛ mɔgɔ ye minnu ye mugu ci Centrafrique président na wa mais après n'u tilala ka jɔ a la sisan Nations Unies ka sɔrɔ k'a fɔ sisan ko ka mɔgɔ dɔw libéré a kɛra wa a ma kɛ o b'a yira k'a fɔ an k'a lajɛ mais farafin maliyɛn an ɲɛ bɛ nin bɛɛ la Assimi ye nin ye ninnu tɛ kɔnɔdimi ye ninnu ye ɲɛdimi de ye fo anw de ka sɔn k'a fɔ walayi ni ala cɛ Assimi bɛ ka fɛn min kɛ il part en connaissance de cause Sadio Kamara bɔra sisan a tɔgɔ bɛ taa filɛ kɔnɔ de ye Russie n'i y'a ye a RFI tigɛ a b'a dɔn n'i y'a ye u bɛ ka RFI ni France 24 k'a tigɛ Mali la parce que ne b'a tigɛ ninnu bɛ ka min fɔ a bɛɛ kalo u bɛ ka fɛn fɛn fɔ a bɛɛ kalo
mais bi an bɛ ɲɔgɔn na dɛ ko média fɔrɔlen t'anw ye o e cɛba yɛrɛ e bɛ ka baara min kɛ bi e bɛ lamɛn bi ni France 24 ye o e bɛ lajɛ bi ni France 24 ye e bɛ lamɛn bi ni RFI ye ça c'est vrai ah parce que e tɛ nkalon tigɛ n bɛna dɔrɔn dɔ f'i ɲɛna i bɛ hakɛ to kuma na cogo la n bɛ média caman lajɛ télé web ninnu n b'u caman lajɛ ne ye dɔ lajɛ dɔ ko kuma lamɛn dɛ n b'i deli kuma de don ne de y'a lamɛn n t'a dɔn nin ye réseau min ye ko den tatɔla dɔgɔtɔrɔso la ko muso kɔnɔma den bɔra ka bin a kɔ est ce que kuma in faamu ko muso kɔnɔma dɔ ko dɔ y'a muso kɔnɔma ta k'a bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ko o taatɔla dɔgɔtɔrɔso la k'u taara se dɔgɔtɔrɔso la k'u ye muso dɔgɔtɔrɔ jiginikɛlaw taara muso da tabali kan k'o y'a sɔrɔ ko den de ye ko ja ko den bɔra ka bin sira la cɛba bon ni fɛn min ye fɛn sɛbɛn ko ye n'i ye nin kuma fɔ a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw ka fɛnkɛ kɛ a bɛ mɔgɔw jigi misɛnya réseau ni fɛn ninnu kan bon ne fɛ dɔrɔn an bɛ diɲɛ kuma fɔ nkalon ka haramuya an ka nkalon haramuya an bɛ diɲɛ kuma min fɔ walahi a ka kɛ tiɲɛ ye o de ka ɲi jamana bɛ yɔrɔ min na bi jamana bɔra tulonkɛyɔrɔ la jamana danna sɛbɛ sira de kan o de y'a to vraiment kati 24 cɛba k'a fɔ bi n bɛ ka kuma o tɛ dɛ bilahi lamɛnbagaw tulo bɛ n kana o k'a partager vraiment ne sɔnna. Ok, donc ami fo Kirimo ka Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo je pense que i bɔra ka analyse minnu kɛ sisan mɔgɔ caman ye faamuyali caman sɔrɔ o la et i n'a fɔ an y'an da don mun na fɛn min ye essence ye jahirisiw de bɛ ka diɲɛ yɛrɛ fan caman servi essence la fɛn min ye gaz ye fɛn min ye tigaturu yɛrɛ fɛnɛ ye fo ka taa se fɛn caman ma hali u ka gulɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ ma ko vodka jahirisiw de bɛ nin bɛɛ dilan a ɲuman ɲumanw ka diɲɛ yɛrɛ servi donc olu fɛn ninnu caman bɛ yen européens ko k'u b'u ban a la o banni ninnu kɔlɔlɔ tan tɛ o kɔlɔlɔ o de filɛ nin ye jamana in caman kan wa o kɔlɔlɔ o de filɛ hali Mali yɛrɛ ye dɔ santi a la parce que fɛn min ye turuto ninnu ye sow bɛ mun dun ani sagaw ni misiw bɛ mun dun a caman prix yɛlɛnna donc mɔgɔw k'a faamuya ça n'a rien à voir avec l'embargo Mali bɛ embargo min kunna o ni olu tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o problème o bɛ Ukraine donc fɛn min ye essence fɛnɛ prix o yɛlɛnni ye o yɛrɛ Faransi essence prix ka ca ni yan ta ye États-Unis mun farala kan o ka ca ni yan ta ye donc olu bɛɛ ti dɔwɛrɛ ye o fɛnɛ ye bɛɛ bɛ dépend Irisiw ni Ukraine ka kɛlɛ in de la o de kɛra sababu ye essence fɛnɛ dɔ yɛlɛnna kan yan parce que n'an m'a fɔ tan fasoden jugu dɔw bɛ taa ta ka kɛ komi sisan transition mɔgɔw de bɛ ka dɔ fara a kan alors que kɛlɛ min bɛ ka kɛ Irisiw fɛ yen ani Ukraine olu bɛ ɲɔgɔn na mun na o de ye dɔ fara nin fɛn ninnu kan donc mɔgɔw ka a yɔrɔ faamuya u ka vidéo u ka partager kosɛbɛ pour que maliyɛnw bɛ se ka information yɛrɛ jɛlen sɔrɔ hali i bɛ k'a lajɛ k'a fɔ bi n'i y'a lajɛ dɔ farala n'i ye dafɛ jamana ninnu lajɛ regarde Côte d'Ivoire ani Sénégal bi ani Burkina o carburant wari ka ca anw ka carburant ye bi u ka fɛn bɛɛ ka ca anw ta ye mun bɛ k'a kɛ n ko an ka a tɔgɔ bɛ taa autorité minnu b'an kunna sisan n'o ye Asimi ni Sogɛli ye i b'a dɔn bɛ ka min kɛ yan n'i ma taa la il faut demander douane e ka doyenw ɲininka commerçant bɛ ka na ni minɛn bi u ye exode a bɛɛ ma exode de dilen bɛ mɔgɔw ma u ka don ni minɛn ye pour que jamanadenw ka lafiya sɔrɔ a la kelen filanan jamana kɛmɛ sara o kɛmɛ sara État yɛrɛ jɔlen bɛ ni joli ye État jɔlen bɛ ni 30 ye Asimi ani Sogɛli u jɔlen don ni 30 ye minɛn don t'a la olu de b'u wari bɔ u poche kɔnɔ jamana de bɛ k'o bɔ a poche kɔnɔ k'a sara pour que minɛn ka nɔgɔya jamana den ma o de y'a to bi n'i y'a lajɛ embargo in min b'an kunna bi a ka gɛlɛn an dafɛ jamana ninnu ma ka tɛmɛ nin kan e ma Alasani ko bi k'ale bɛ fɛ ka wuli a Macky Sall ko k'ale n'ale bɛna Bamakɔ pour que embargo in ka bɔ a y'a fɔ hali bi yɛrɛ a y'a bila ko ani Asimi kumara donc a n'a Asimi kumara bi a y'o fɔ an bɔra ka kalan sisan yɛrɛ ko wa CEDEAO délégation dɔ yɛrɛ kan ka na donc ko tiɲɛ na ko embargo in ko a ka d'ale yɛrɛ a ka bɔ Macky Sall y'a bila a ka compte Twitter kan ale fɔ ka ye Sogɛli ɲininka k'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ ka wari bɔ min embargo nin bɛɛ la an ka fonctionnaire kun ko depuis kalo joli la ko depuis kalo jan tɛmɛnen k'an ka fonctionnaire tɛ se ka sara a bɛ ɲini ka san kelen bɔ bi fonctionnaire bɛ ka sara Asimi ye ko dɔ kɛ depuis Ala ye diɲɛ da ɲɔgɔn ma kɛ i b'a kalama ko sɔrɔsi kɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen depuis Mali dara en 1960 minnu bɛ balo la fo ka se bi ma Asimi ye dɔ fara bɛɛ sara kan ka tila ka rappel k'u ye ne yɛrɛ ka cɛkɔrɔba kelen plus de 2 millions sɔrɔ mais ale taara retraite la en 93 a tɛ tɛmɛ o kan ne yɛrɛ wolofa est ce que kuma faamu a ye den tɛ a ma wari di min ma bibi na ni ko bi ko Asimi k'i bɛ s'a ma bi anciens de b'i faga fɔlɔ ancien commandant o tɛ kelen ye Mali fonctionnaire tɛ yen Asimi ma dɔ fara min sara kan Asimi
a kɛra embargo in de kɔnɔ a kɛra embargo in de kɔnɔ Assimi dɔ fara bɛɛ sara kan a bɛ ka minɛnw suspensionné pour que maliyɛnw ka sɔrɔ hɛrɛ la Assimi o tɛ kelen Wage Ismaël Wage ne b'a ka ministère la a ye réconciliation sigi Mali l'équipe de la réconciliation e cɛ n terikɛ n b'a f'i ye Wage bɛ baara la wallahi Allah an ka fara Wage baarakɛla don Ismaël Wage réconciliation équipe de la réconciliation équipe de la réconciliation jamanatigiw dugutigiw alimamiw ɲamakalaw communicateurs a bɛ k'o de ta Mali région bɛɛ ni cɛfɔ ni kanbɛ nana mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'o fɔ k'u bɛɛ Mali bɛɛ o ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ la réconciliation k'u ta cɛkɔrɔba ninnu ka moyen d'u ma k'u ka cɛfɔ ni kanbɛ k'u ka baara kɛ o de y'a to sɛ woloma kɛlɛ minnu tun bɛ ka kɛ région yɔrɔ la ka yala o de y'a to a bɛɛ dabila la e bɛ k'a mɛn yɔrɔ wɛrɛ bilen yan foyi t'a tɛ Wage ka département Wage de bɛ k'o kɛ a bɔra Gawo a taara mun na yen mankan min bɛ yen ka taa fɔ k'a ban bi bi in na n'i y'a mɛn bi Tuaregu minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ bi hali Kidali kɔnɔ bi minnu ye Kidali tigiw ye olu yɛrɛ k'u tɛ kɛlɛ la bi u tɛ kɛlɛ la sini olu ni jamana bɛ ɲɔgɔn fɛ wallahi olu bɛ Assimi kɔ bi u b'a kɔ sini minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ c'était des bandits Gamou bɛ neutraliser le général Gamou cɛ an ka sabali ko ye minnu tun bɛ fɛ k'a fɔ bi ko bɛ Gamou ni État bila ɲɔgɔn na o tun ye mɔgɔ jumɛnw ye jugu de tun don o de y'a to ne b'a fɔ bɛɛ ɲɛna quoi mɔgɔ bɛ yen k'u bɛ ka ya kuma bila k'u bɛ ka autorité nin dɛmɛ réseau kunna wallahi u ka n'u yɛrɛ bila mɔgɔ n'u fɛ minnu bɛ ka mankan ci ne olu bɛ wo ci kaba nɔgɔ a bɛ mun tiɲɛ ye a tɛ foyi tiɲɛ a bɛ mun tiɲɛ ye a tɛ foyi tiɲɛ vraiment ne kɔni bɛ min fɔ an bɛ foli bila an ka mɔgɔbaw ma minnu bɛ yen bi n'u bɛ ka Mali autorité dɛmɛ minnu bɛ ka transition dɛmɛ bi vraiment wallahi cɛba o sara t'an bolo d'accord o sara t'an bolo merci beaucoup Kirimo an b'i fo yan ka Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo halisa an b'a fɔ lajɛlikɛlaw ye ka vidéo ka partager ni kɔni ye kulu seli cɛncɛn kan donc kuma kuncɛ kuma la i bɛ se ka mun fɔ maliyɛndenw ɲɛna ne bɛ min fɔ maliyɛndenw ɲɛna halisa ne b'o de fɔ vraiment an ka jija an ka transition dɛmɛ an ka Assimi dɛmɛ an ka Sokɛli dɛmɛ jamana bɛ yɔrɔ min na bi wallahi jamana ka k'an bolo bi k'an bɛ waso ni jamana ye ala ni ninnu sababu de don ala ni Assimi ani Sokɛli ani cɛ sɔrɔsikɛ 5 minnu jɔlen don bi ka Mali baara vraiment ala n'olu sababu ani aw dɛmɛbagaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani aw minnu bɛ bi n'an bɛna sigi k'a fɔ an bɛ kuma vraiment an b'o fo n terikɛ bɛ yen n'o ye Bubu Mabɛl ye n dɔgɔnin don n dɔgɔnin ɲuman don Bubu Mabɛl Jawara n b'a fo n b'a tɔgɔ fɔ yan ka da mun kan a y'a ɲini k'a bɛ fɛ ne n'a ka jɛmukan kɛ a ka d'a ye a ko n ka d'a ye kojugu a bɛ n bonya kojugu Bubu Mabɛl n ka foli b'a ye n bɛ maire fɛnɛ fo Modibo Ture ka foli bila Yakumaba la an ka gouverneur ye Sikaso gouverneur n bɛ foli bila a ma d'accord réconciliation tɔnden minnu bɛ yen n bɛ foli bila bɛɛ ma k'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fo Ablaye Sila n ka foli b'u bɛɛ ye Sikaso ka bɛɛ mɔgɔ bɛ yen k'o bɛ k'a lajɛ 24 kan an ka foli ba bɛɛ ye vraiment kanu bɛ yen quoi awɔ kanu bɛ yen chef de canton an b'i fo jamanatigi fana ka foli bɛ yen dɛ i bɛ fo ne yɛrɛ bɛ foli de ma ka foli di Sikaso ka bɛɛ ma an b'a fɔ an balimaw ɲɛna ala ye aw tulo ni aw ɲɛ garisɛgɛ kɛ nin ye halisa a b'aw sɔgɔlen to kati 24 la diɲɛ kunnafoniw ka taa se Mali ma ni ala sɔnna an bɛna ka na a di aw ma a ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ala ye aw garisɛgɛ kɛ nin ye a k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma hakɛto b'a kan wa salam